balimaw ali kuma très urgent balimaw ko jatige wali mogo ko anga carte de transport muga ani kele 21 carte de transport malion ko de kuminele be jatige wali mogo bulu asimi goita ere kanu baga bado munye asimi kanu ka as groupe créé asimi fampe malion o bora saya ni balu de che ayo kuma caman fɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko insécurité bɛ Mali la banamba sira la a kɛra banamba sira de la maliyɛnw yɔrɔ Bamakɔ ni banamba man jan ten awa a kɛra banamba sira la ko mɛn da ye mɛn tigila de ye maliyɛnw aw ni ne an ka jɛ an ka kumakan in lamɛn Ala ka tiɲɛ bange Mali ko la hali bi. 2026 à 19h45 minutes mobili mugan ani mobili kelen. Mais an b'a la fo k'Ala barikada an kɔni ka mobili mugan ni kelen na maa kelen ni man tɔ a la mais u yɛrɛ kɔni maa jugu min yɛrɛ kɔni kantona ma ko cɛkɔrɔba wallahi n'a y'a gɛlɛya an bolo an ye maa 4 faga olu su dalen filɛ sisan u sina ka maa kelen ta ten k'o ɲɛ siri k'o bolo 2 siri a kɔfɛ parce que o y'a sɔrɔ polisi tenni pantalon b'o la k'o ye polisi ye k'u bɛ t'o faga dɔw yɛrɛ ko non k'u n'o ka taa k'u ka n'o faga k'u n'o ka taa a y'a lamɛn dɛ k'u bɛ t'o kɛ su 5 nan ye u tilala ka maa wɛrɛ minɛ tuguni k'u b'o fana kɛ su 6 nan ye a y'a lamɛn dɛ mais alhamdulilayi an kɔni ka mobili kɔnɔ wari tun bɛ bɛɛ kun bɛɛ ye wari di u m'anw ka mobili kɔnɔ mɔgɔ ma mɔgɔ kelen bugɔ u m'anw fɛ mais kɔni y'an bolola fɛn bɛɛ minɛ mais mobili min da an ka mobili kan walahi u ye bere kɛnɛ kɛ ka dɔ bugɔ fo k'a fɔ k'u ka to ten nafolo kasara kɔnɔ kuma tɛ fɔ minɛ nafolo hakɛ min taara a dafɛ a don na wallahi an tɛ se k'a fɔ mais n'a fɔra de 19h45 jusqu'à minuit aw ni banamajɛ kun ye kilo 6 de ye wallahi hali kɔnɔ ma bɔ banamba kana 4 ma kuma ma se gendarme ma kuma ma se garde ma kuma ma se militaire ma o de ye ne yɛrɛ dabali ban voilà asimi kanubaga bali mobili kelen de kɛra sababu ye ka anw échappé n'o ye bɛnni bolila dɔ ye o bɔtɔla kun don banamba o kun tɛ ka bɔ Bamako yɛrɛ fɛ o kun bɛ ka bɔ banamba dugu kɔnɔ a bɛ ka ɲɛsin Bamako ma o fana natɔla u y'an tɔw signaler cogo di n bɛ segin ka na kɔfɛ dɔɔnin u ye mobili dɔw yɛrɛ ɲɛ k'u ye mobili 21 sɔrɔ cogo di mobili 21 sɔrɔla cogo min na a caman bɛ yen nɔ chauffeur ninnu caman y'u jɔ u ka signalement kɔnɔna na parce que mɔgɔ 2 de bɛ taa jɔ ni trɔsi ye gitɔrɔn da la ka mobili natɔ signaler ni mobili arrêtera tɔ bɛɛ bɛ boli ka firi mobili kan o de ye mɔgɔ caman ka vigilance tromper bon caman fana binna piège in kɔnɔna na k'a sababu ye k'a kɛra chauffeur ninnu caman kɔnɔ ko accident de kɛra donc caman fana arrêtera k'a sababuya k'o ye o de ye caman fana bin piège in kɔnɔna na donc o bɛnnitigi de nalen sisan o fana ye arrêtera o ye marifa ci o la marifa cilenw la o kɔnɔna na parce que n t'a dɔn mɔgɔ hakɛ min kuma mɔgɔ kɔni bɛnnitigi ma n'a cɛra mɔgɔ 2 o mɔgɔ 3 de tun bɛ bɛnni kɔnɔ n kɔni ala ko tiɲɛ n t'a dɔn mɔgɔ hakɛ min kɔni b'a kɔnɔ o bɛnnitigi y'a jɔyɔrɔ min na o y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ jugu min don dɔrɔn o ye masariyɛri gosi a kun wallahi cɛ ɲɛ ni min kisi sofɛrikɛ ɲɛ ni min kisi a don Allah subhanahu wa ta'ala de b'a dɔn Mali ala an kilenina fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ a dɔn si t'a dɔn wa sofɛrikɛ yɛrɛ malgré ale bolila k'a ni fili mais a yɛrɛ t'a dɔn k'a ye maa 100 ni kɔ de ni la kisi a don mais sofɛrikɛ yɛrɛ t'a kalama k'ale ye mɔgɔ ni kisi yɛrɛ ale de sababu y'a to anw porogotola parce que an porogotola cogo di ale kelen ka masɛrɛ kɛ ka boli donc sisan u ye marifa ci ale la ale ma jɔ ale kɔni y'a ta kɛ kɔfɛ taga ye ale porogotolen wagati min na sisan u yɛrɛ siranna sisan u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn u y'an ka wari minnu bɔsi an na n'u y'an ka saki minnu bɔsi u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o la k'u ɲɛsin ayiwa kulu dɔ bɛ banama fan fɛ k'u ɲɛsin o kulu ma o de kama depuis k'a ta samedi tɛmɛnen na ka na bila bi samedi in na an ma balimakɛ kumakan mɛn groupe soutien Assimi Goïta ni sanfɛ ani groupe wɛrɛw sanfɛ an ma kumakan mɛn mais alhamdulilahi rabbil alamin a jatigɛ kɔni kun bonyana mais an b'a la fo k'Ala barikada foyi t'a balimakɛ ɲinan bɛ yɔrɔ min na an nana Bamako an taara dɔgɔtɔrɔso la an taara analyse kɛ an ye fɛn bɛɛ kɛ mais alhamdulilahi fɛn kɔni kun tɛna mais tiɲɛna an tɛmɛna saya bulonda fɛ dɛ an tɛmɛna saya bulonda fɛ dɛ jigitigi ko
jigitige wale makarko kamin ko o kore muni a 6 km de banamba président Assimi Goïta na no fe mo be kan mina ban san kata bla mali raison bela jelen kononana kata bla mali cercle bela jelen kononana ma chama vokalu bina katra o ma video bina katra ma ko atake ma me ka ken dugunna kanga kuma porque fanga jamana maralaw ka anga kuma kan tabala chuba mina nu be se ka wuli ka giringa joka chuba na ka maunifun kisi ko bulla fam kisi ko non kisi chuba mina ko parce que ko ni atake ma inkera ni bingani wale ni taraka nyesu ma jadi sufe trodu sufe bingani kala ufe aiwa kono trafo fama ya ko fama ke kala du mina ida ka beama o tigen zunyai nga madaila o ko sanga ndar lan tigari laire président Assimi Goïta on lui faut jamanai faut saya on lui no fait nga ye lairu min tanya ni lairu madafa wallahi bi kofle dundo ite mo klini ko mu men yorat mo fe malen bela jele kuma imede uye ni kuma kenina ale fana mogo kuma na parce que ko nye belen tour di yaro nye kai nga vocal kala ni te kai yezi na de ni fana e banambadi Assimi deme baga baw debe ka kuma bi malion ala ka tiye deme malikula wallahi ante Assimi yere contrôla no de fode wallahi ante malden juwe ante Assimi contrôla ma Assimi tabolo di main bon alebe ka kuma fefe foni be Assimi ka foti de ma ata don hadidi peut-être avec Assimi sous tara de wa ou be ata don de wa je ne sais pas mais la réalité fleur ni make kaide ayi ya do kuma na kai mais ni kara banambadi mogo be ka kuma sisan Assimi de meba tu sais ni c'est dire que ni chie sara na subi bulu don la kasa bebo na boma nga kuma na to la don la kasa bebo ala ka tien be de malbi anga kuma to la me parce que là il te dore nanya kule kan boy romina anga mogo do yan kofe ko nana kana an deman ameka baraminke amma go bodron pedila foi man jigitiga foi mangi an jigi waro de 19h45 à minuit hal kono mabo banamba kana 4 mois kana fle mo simana police mana gendarme mana aflana mobility mi bentri mi échappé à notre kata fo banamba postula ko aywa ko attaque ma meka ke banambani à 6 km de banamba ma kelema bo banamba kono ma bo banamba kana 4 kana halan fle voilà o fly asawana mobile mi attaque ma mo non bulinga ta mobile mi nana mobile personnel tigido nana anyo olajo chiera la nya ni fili ka anjo nye ko afuna kara mai tuba ka do na mashi to fa na mashi ka commentaire ke voilà tuba ka denu voilà ayajo ka mobile fale munu mais malgré mobile fale munu muso minu kumbe anchela ni demu bulu anyu sigi mo ko sini ka mobile mu kono nana pour que be sika bana ma dugo kono la so chuna pour que be sika tuba so chuga na ambal makero beta katani abayame le posu la fana le fana ya foko atake ma me yino aita gendarme aita ko gendarme ala ko tienne kunti mais en selen tuwa ni kamale nyini ka ye akoma ko lo trafo posu la ko posu ko na mo bana ba posu ko kuba kalama o de ne toro voilà wallahi billahi o de ne toro ne sari kata fo anga fintigila kawye ko jamana deun ko bingani kala be ka bin jamana de kono deun ka bin anga fintigila ka mun nga tan sobe olugo ko awakuba kala mama o masomata c'est comme zone na bi e ka police wole police ko ka womba kala ma zone na bi ka menteta ko inkerodi malioni ni kuma kenna ale kunta do na an kumbora na nye video ke go attaque be ka kan ya fa o ba fo kan ye faso de jugude mais bi olo yere de be ka bobi ka attaque yere développer ka teme hali anka malion kuma be bana ni koko attaque kera mali yoro inata Assimi de me bago be bodi fambe bi fani bane no be kuma kolon be fima faso de jugu malien de halalate mais bi olo mo kelen chama ne be mais ni chenye mo nyuma en se ka kuma jugu fani ma ni ma ni nga
nenningo kuma me mo ka nga bonya ba kan te kuma jugu fama mais quelle est la réalité sani ka fo anga fintikela ka na kaina kube kata bi mo kan o ma songa ta bubu mabel ten fode na fo toro sarabe tege anga kuma to lame fembe tagara nega téléphone fla tagara téléphone kele million kele ko téléphone kele wa kemen ko voilà antiga fui bara fui kena ni faso barati wallahi ne bal ata téléphone de fona mine ata sonya foli mo putain tene buluka ka kuma kaire ka so yake faso kuyi voilà mais ka ke mu kama en alache ka téléphone sa million kelen ko kabe asimi souteni bina jara ka mo fle ka ta ka téléphone minala et puis abora Congo de kabe na malla fana de ate malla koyi nte malla koyi ni me Congo di ni mafli anana de fana uya ka wari fefe ba ku ya be bo kun ka téléphone be minala afle ko de nya fo tanto ni asimi kanu baka bari de ka million kelen do téléphone na kabe asimi souteni bina jara ka mo tara téléphone minala et pas kuna jaro kera munye uma téléphone konna na jede parce que ale kumoto ka bina jara ka mogo neni mogo barare ka bina jara ka mogo neni na be voyager aya be effacer de ay asimi photo effacer nu yaw mene wala o te yibli ay tela jara be na be fo ka jamana dum la famia ka président asimi na unklina ka ira président jamana dum na o ka gala o ka soyer voilà o ka dima ka barala voilà dronilu o ya ma baray wa anda ko bi amba ko shin wa ma de me fana ninda a musala horoni quoi nega tanga jona domina masata la nya ni sama ka bona domina ba no fe me funa lehiru kamin tani funa yo sira bla na yo bla dumuda ba ko fla tanya ko abene ala cha ba ko fla tani ante tamaki mo ko lante sira mo ko ni voilà wallahi billahi ne temena sayablu nda fe parce que j'étais les premières victimes. Ne ka téléphone mona famille moi kono me groupe mu ko ambia groupe na test groupe kemeni ko voilà mo ko mu ga mo ko minu nyira yini o nere dodi voilà militaire ta ko fe militaire ni police ni gendarme ko fe be ka mo ko minu nyini ni wallahi billahi ne se bala mais Allah subhanahu wa ta'ala meni ni kishi domina sayati no dum so no ni ne ka téléphone dai la dum wallahi sama fokata jawni ne ni balma kunte nyoga ni sinji kunte nyoga ni parce que vidéo minnu bɛ ne ka téléphone ani commentaire minnu b'a kɔnɔ ani vocal minnu bɛ jigin a kɔnɔ miniti damadɔni kɔnɔna na ne ye n ka téléphone ne ye n ka connexion dayɛlɛ ne y'a datugu k'a dayɛlɛ miniti 10 ne bɛ se ka plus de 5000 je dis bien vocal 5000 vocal n bɛ se k'a recevoir wagati la 10 000 vocal n bɛ se k'a recevoir ene ala chawlu kele ngane ga téléphone mina ka dele mais o haktel ma ke téléphone chaaru bulu parce que ne ga téléphone fora de bina nanina ne ga téléphone fula fora de bina nanina mais adon ala ma to o be min ke nyoro sira la mo ke na suna am bela jele ma kala ma vocalu bina 80 video bina 80 ma nyoro sira la nu yo mo ne no o ga téléphone de dele ka fle nasro militaire ou est national pour fond dile be ka kuna fond jugu do fo uluma on est vite au mauvais fa donc moi j'étais parmi ces victimes voilà. J'étais les premières personnes à être assassinées voilà mais au beta fo banama gendarme nyana on aussi ko lu ba kalama c'est pourquoi ne ma déclaration que je banama ne tra déclaration que kulu koroni mais la fo kala barikada ka banamba fin tigla ka fu ka nin duno ka fin tigla ka su dala ni fama fola min so no nyira fu nyira to abdala nye entre chef de poste yorola ka point kata chef de brigade yorola kata chef de commandant yorola nsira fin ma yaso be ba o barala be abla wallahi be abla chef de brigade mi ngi reçoit aduna ako vraiment ko Dieu merci à mon frère ko parce que ko lu no fa tukum na bon on fana no fa tini Dieu merci depuis nga façon demain damine kana black bila nema vidéo que fana sira yante mais c'est une manière aussi pour moi de
de soutenir mon pays. Est-ce que tu vois? Donc c'est un peu ça. Mais Banama est un taureau. Le président Assimi Goïta, à cet instant, je lance un appel solennel à l'endroit du ministre de la Défense. Donc, Malion, Bella Dele, Kuma Messan. Bella Dele, Kuma Messan. Yara tete manikande. Amadou Mokoshila. Ana Kuma Tolame. Mais, nous avons mis fort. Avec chef de section, chef de brigade, chef de commandant, commandant d'unité, aïe-quoi téléphone à l'écoute, aïe-quoi mouvement suivi, aïe-quoi mouvement suivi, aïe-quoi mouvement cloché. Fin ben, nous avons raison qu'on a, nous avons arrondissement qu'on a, nous avons cercle qu'on a, aïe-quoi mouvement cloché. Ko sorasi ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen ko Assimi k'u kɔlɔsi dɛ k'u tɛ baara la. C'est vrai, Bokali Djena. A Djena, faut qu'à tout. Bokali Djena, faut qu'à tout. Mais il est nécessaire, Bella Djena, Bokali la main, qu'à partager, tu comme il a dit. Monsieur Djakite Kaba Mamadou a échappé la mort. Mais... a échappé la mort. Vraiment, a échappé la mort. Comme M. Djakite Kaba Mamadou a échappé à la mort. Bella Djele. Bon, allez avec la digi sur la potite. Mounou la poste la kougata, ou ka potite ou. Ou ben y'en a de ko. Assimi de ko ordre ma di, qu'on allait Assimi ordre ni ko katara bila jara ka moko kere ko sur la kanake. Ko problème yo de, moko chama be digi sur la ka potite koui. Abe Assimi ka potite. De pas Assimi Abbas Dambele ni no men nema sagaram ne mali arame ko banadi. Awani ne be ka kede ni ne be sena fambe. Assimi kanu baga bebe ka wuli fa bebe ka kule bi bon anga ni vocal la may na me defo bodon wala boni ni sege me mayila ko mi defo vraiment ka ejo sera ko sobe bon mo oda to mali ko la ni mo ma pour koto ni mo ma privato e frate mali ko éradiquer donc ala balma ke c'est ça qui est important quoi ala ni kisi donc misra do ni to mane soro ni fana to na da ko la ni afo ni nyara chugo ko mali yorobe ko insécurité be ni fana to bi soso oui, il faut d'abord qu'on laisse bon, mais les coins bénis minants qu'on a au dato, moi on bête qu'on nous en fait quoi. Il m'a fallu nous moi privato mal qu'on a on fait maintenant mal réalité. Donc moi les fans c'est le nom de tata. Ah tiens les faux. Ça dit tout le monde c'est moment domina aïe au boulot tobe tlonget la quoi. Donc on me bon domina kakashi centre là. Donc so bebo ka communiquer au blanc. Mo bora kula goshi mali kono. Mais ala est tien bangibi. Centre Kromogo be caché la donna ko ça ne va pas. Ah, ou bora mogo chama bora ka kuma. Mais ala est tien bangi bi. Hali bi ala ka tien bangi. Ala ka seba di mali sura suma. Nga soutien me mali armée. Nga soutien me mali. Mais même moufo pour mi be Assimi ka fotidi. Assimi de bembaliado mali armée kono. Assimi de mali sura si denyuma ou den halalaou kele ou Assimi ya bekele. Ah, insécurité de devoir Assimi de ka fotidou. Amo wakati kela uka sunguru bobe vakasi kela yoro nyafe. C'est incroyable quoi. Ala ka tien bangi. Donc de kundo malien fait bébé France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, warti no ala avec Senweb application téléchargée pour tout fleni. Na Senweb application téléchargée abene ka pour modo urgent 10 € bena ya reta ko fa baka banque information bedu. Aw somo be malla Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, abulu ka orange numéro tanu to ombe 40 ga. Na waru chunga ba so orange manela sur place waru chugo follow te drome kele sara waru chugo laban follow fo laban drome kele auta sara o de kundo akambe ciao.